فصل فرمازي لا يحل دخول المسجد misiri kɔnɔna don tɛ daga lil junubi janabatɔ ye. Janaba bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la a tɛ bɛn a tigilamɔgɔ ka don misiri kɔnɔ. Wa ni janaba ye mɔgɔ min fana sɔrɔ misiri kɔnɔ a wajibalen don fana i ka bɔ teliyara. Wala qira'atul qur'ani a tɛ daga janabatɔ ye a ka kuranɛ kalan. Janaba bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la a tɛ daga ye i k'a fɔ k'i bɛ kuranɛ kalan. إلا الآية فناكر آية كلني وناوها والما آية كلنا نقوم آية كلن آية فلا آية سبا ni janaba bila shari'a o kalan dagaye ni ta'awuzi yara tanga koso israna yoro dola aya do durusilen do ibulo ni olu kana abiga sababu ki kishi kabo yoro nununa na asro janaba bila shari'a o kalan dagaye wanawihi walma yeratana nyogona inafo ibi salulike ni Qur'an aya doy ala yake saye dokin wala bundele dokin walma tore do soro iba salu ni Qur'an aya doy odun zeri ma ya soro janaba bila o ma sharia dagaye ibi se ko Qur'an aya kala ko tigla mo salu kasaro janaba no be ila wala inyi ngara dalu dolela inna la kiti dola adallu be qur'ana kono ibna adallu di odu ya sura janaba bila sharaya dagaye ega o ayan kala hanna sura janaba bila wala yajuzu atidaga liman magaye la yaqdiru notigila magatise ala al-ma'il baridi jisma bara nyoyalika magamin be itisiga jisma bara nyoya an yati zawjatahu akasi afurmuso masuna fardala o manga bari emna fendo do wajibi ga mum manga wajibi ga barne tisiga jisma bara nyonya ne do nana da muso fe sunan fardala ibna hitaji katasi tayammum tadima otmana sharia man noya ka oyorola fana asoro mogomin benino ni ako abi muso sunan fardan to abi ka sababu abi toro do sama o mo koson sharia daga abi saka sa ama hanna bi tamuta wadma manga an yati zawjatahu ma min bi itisaka jisma bara nyoya ikase muso sunan fardala hatta yu'id al alata fi ka jikala yaminu lillabi femunu matu ibiseka ji kalaya ikulu labe ogma ikasoro ka sunani farda teme ine imusoche illa an yahtalima kofona ya suratigi sura sugula fala shay alayhi wadmana sharama bashi kala oyorola